bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 u b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la, i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la, i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Ka sira di ne ma
Sungalo e kungolo ate dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni an lamɛnbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn sun tigɛra caman tilara safo ni nafila seliw la ka ban an bɛ dugawu kɛ sa ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ a kun kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲina ye sabula ko donna ɲɔgɔn kɔnɔ kabini segu wulikajɔ waati ka tila ka na sibitaga don la ka burukina taga fara o kan an yɛrɛ ni ibusi yɛrɛ kɔni ta kɔni a kɛra birisa jaabi da ye sa nka su in na an bɛna baabu min sigi mɔgɔ caman mago bɛ nin baabu in na sabula nin dɔgɔkun in na ni kuma fana mankan cayara kosɛbɛ o ye nin ko in ye min kɛlen don bi maliyɛn minnu bɛ tunga la k'u bɛɛ lajɛlen k'u farikansi ta ka bɔ u kan min ye maliyɛn minnu bɛ moritani lajaba bɛ ka da u kan nin waati in na a caman bɛ ka gɛn an ye bi su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu fana bɛ se ka nɛgɛjuru ci nka yan'o cɛ min ye maliyɛnw ka ɲɛmaa min bɛ moritanikaw fɛ yen n'o ye isaka tarawele ye an bɛna ale sɔrɔ sɔɔni waleya in bɛ cogo min ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye an balimakɛ n'o o ye moribo keyita ye ka bɔ narakaw fɛ yen ale fana kan ka na dɔ fɔ sabula olu fanfɛ mɔgɔw caman ye degun sɔrɔ sɔɔni sisan an b'a lajɛ keba ni fala ye n'olu sera ka moritanikaw sɔrɔ an ye baabu an ni olu ka masala kunfɔlɔ kɛ sabula bi an b'a dɔn k'a fɔ fana nin ko in a digilen don maliyɛn caman na ja minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ k'u ye sɛbɛn minnu ni mɔgɔw bɛ k'u ye maliyɛn minnu bɛ dugutaa siraw fɛ moritani sira kan n'u bɛ k'an ka maliyɛnw cɛtɔ ye ka t'u fili a caman kɔni dusu kasilen don bi a caman kamana gannen don bi wa a camanba de bɛ yen bi minnu bɛ fɛ fana fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na nka ɲɛɲinini dɔw an y'olu kɛ lala kuma kɔnɔna na min ye isaka tarawele ye n'an y'ale sɔrɔ sisan ka bɔ moritanikaw fɛ yen min ye malidenw fana degun minnu b'u kan ale ni ko bɛ cogo min na ka se k'o ɲɛdɔn fɔlɔ farankan minnu mana k'an yɛrɛ bolo ani an ka maa welelenw an na se ka olu da o tulo kan fala ye ni keba olu kɔni bɛ ka isaka ɲini n'u y'a sɔrɔ sɔɔni sisan an na baabu ale daminɛ nka an b'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ sunkalo ale bɛ sen na tiɲɛ na an kun jɔrɔla fɛn caman na fala ye sɔngɔko ta fanfɛla la ɲɛmɔgɔ sera ka wuli an ye isaka sɔrɔ isaka tarawele i ni so isaka i ni so an b'a k'a fɔ nin waati in na i bɛ moritani kuru ni kunna sini an bɛ ka kibaruyaw mɛn k'u bɛ k'an ka maliyɛnw kɔni cɛ ka t'u fili frontière la maa minnu yɛrɛ bɛ dan cogo na olu ye kuma caman fɔ la e bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ye waleya in yɛrɛ nana cogo di. Salamu Kasim b'aw fo. O diyara ye. Ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. An bɛ maliyɛn de Moritani minnu bɛ yan an bɛ foli k'u ye. Waleya a bɛ sɛbɛnko don. Sɛbɛn. Moritani y'a yira Moritani de carte de séjour bɛ Moritani ni Mali cɛ depuis 2012. Mais nin wagati in na contrôle fanga bonyana. Donc n'a t'i bolo u bɛ mɔgɔ refoulement bɛ kɛ maliyɛn kɔni caman minɛna.
on reconduira au niveau de la frontière. Kula segi. Voilà, pour là, c'est au niveau de la frontière. Bon, à Baraoubé, c'est ça. Allez, si ça, il y a un centre de refoulement à Massena. Centre de refoulement, Bon, au Romi. Mogo beta mara rom na Yanu ga gen. Yano beta frontière la Gogi. Gogi frontière là. Oui. Isaka, amalo nga fɔ aw ka baara fana bɛ tali kɛ o la aw ye mun wuli ka jɔ kɛ ani mun b'a to mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko maliyɛnw dɔrɔn de bɛ ka gɛn. Bon, en toute honnêteté, malien dɔrɔn tɛ. Nationalité bɛɛ don. Mais problème bɛ yɔrɔ min na nationalité tɔ olu man ca Mauritanie. Nationalité mun ka ca malien de ka ca ani sénégalais. Ani guinéen. Ani guinéen. Donc yɔrɔ min jama ka ca o yɔrɔ fanga de refoulement ka bon. Bon, nous, en tant que représentants de la communauté, président du Haut Conseil, mɔgɔ minnu bɛ minɛ an ta ye assistance de an bɛ se ka fɔ assistance min d'u ma pour les services de logement. Bon, jusqu'au jour du refoulement. Bon, encore. Le président Habib Silla et le ministre des Maliens établis à l'extérieur. Bon, olu bɛ ka remettre au niveau de la frontière pour que ka balima minnu yɛrɛ retiré la u bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na ka Bamako lasɔrɔ. O baaraw bɛ sen na. O baaraw daminɛna. Baaraw daminɛna. Recensement daminɛna. Olu ka sira dɔ tigɛ. Minnu retiré la u bɛ se ka Bamako lasɔrɔ cogoya min na. Mais an dun y'a mɛn ko kumaɲɔgɔnya tun bɛ u ni an ka ambassade ni ɲɔgɔn cɛ mais min ye gɛnni ye o kɛra balana ko y'a ko la cogo di. An y'a mɛn ko kumaɲɔgɔnya tun bɛ Moritani ni an ka ambassade ni ɲɔgɔn cɛ mais munna nin ko in nana bala ka kɛ tan cogo la. Bon, ne yɛrɛ tun ye boli dɔ kɛ je crois le 18 novembre ou bien le 18 décembre par rapport à la situation. Bon, le ministre des Maliens établi à l'extérieur ale nana. An ye sigikafɔ caman kɛ. Le président de la transition o ye ci d'an ma ka di Moritani président ma. Bon, o bɛɛ la situation ye a ma dabila a ka gɛlɛn dɔɔni. Bon, hier le ministre, l'ambassadeur du Mali en Mauritanie a eu des échanges avec le ministre de l'Intérieur mauritanien. Bon, c'est-à-dire qu'il y a la communication entre eux. Après ça, on retard en a suivi en Kumala. Donc, a y'a yira k'a fɔ ni Mauritaniens ko kumaw quoi. Donc, on dit qu'on va donner la discussion va continuer pour trouver une solution idéale par rapport à cette situation. Awa mais Isaka n'i ye Mali ni Mauritanie jateminɛ sɛbɛn kun tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka doni tun ka nɔgɔ u fɛ yen mais mun de nana to sisan nin waati in na u y'a gɛlɛya anw fana ma i n'a fɔ u b'a gɛlɛya jamanaden tɔw ma cogo min na jamana wɛrɛ mɔgɔw ma cogo min na. Bon, Kasim, au point, la situation ma nɔgɔ parce que i b'a dɔn an ka sɛbɛn tun bɛ bɛɛ bolo. Mali sɛbɛn. La carte d'identité malienne, 50 000 sera au niveau de la frontière malienne, il bɛ Mali carte d'identité sɔrɔ. Donc, il y a beaucoup. Non, mais ça c'est la vérité. N'importe quelle nationalité, le wari b'i bolo, il bɛ Mali carte d'identité sɔrɔ au niveau de la frontière. Bon, jamana caman bɛ yen nɔ, ils prennent le visa pour rentrer en Mauritanie.
Bon, au lieu de prendre le visa, ils passent par le Mali. Au Mali, c'est plus facile pour eux de passer. Bon, Maliens Congo Guéléali, Mauritanie, en situation, c'est mal. Parce que nous, on a seulement de Bébolo, mais eux-mêmes, ils savent qu'ils ne sont pas maliens. Bon, au point, c'est un point qui est très important au Balta. Le deuxième point, ça, c'est les gens qui viennent pour traverser. Nous mettons au niveau de l'Europe, au niveau de la situation bala. Bon, ces 2 points sont des facteurs qui ont fait que Mauritanie est grinté par rapport à l'entrée. Bon, le facteur nous a encouragé pour cela. Terrorisme nous, ko on ta la wa. Hein? Mo terrorisme ko sen ta la wa. Bon, terrorisme comme ça, c'est des points où je ne préfère pas me lancer là-dedans parce que il faut parler avec des preuves concrètes. Oui, mais mindo. En tant que responsable, et sans avoir tous les éléments en ce moment. Mais c'est 2 points quand même sont des points très famu. Ministry bora yan kata kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que fɛrɛ ka sɔrɔ e ka bɔli kɔfɛ nin fana ko in bɛɛ lajɛlen bɛ senna fana n'i ye jama fanba ta i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka kule mɔgɔ minnu bɛ ka kasi minnu bɛ ka fili ka na o ye maliyɛnw de ka ca o la kosɛbɛ munna Moritani ni anw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ visa kun tɛ munna olu ma o ko kɛrɛnkɛrɛn k'a to u ni ambassade kun bɛ sigiɲɔgɔnya min sigi ka fɔ min na k'o sinsin. Bon, moi je crois quand même que nous, on ne peut rien dire aux autorités mauritaniennes. En tout cas, pour Mauritanie, autorité. Parce que au lieu qu'on trouve à Chariado. Mais autorité malienne ne quand elle a déplacé quand la Mauritanie on crée. Ni ce qui va forme de faire, aussi ce qui va forme de faire. Voilà. Mais ça, quand on a lasigidon so tumo o barala o. Hein? Ambassade tunto o barala wa. Ambassade mo no kumana al ni wakati laba nu fanana. Ibano, maintenant diplomatie, il y a ce qui va là. Ambassadeur Matégadla, le ministre des Maliens établi à l'extérieur avec Nana, dans le marché, il faut envoyer le ministre des Affaires étrangères ou bien le président. Et pour essayer de discuter, négocier, trouver un compromis. C'est ce que nous avons besoin. Ni ambassadeur Nobo, ministre Nobo. Il faut envoyer la partie supérieure qui vient discuter parce que on a une forte communauté ici en Mauritanie. Donc, ils doivent venir voir les autorités mauritaniennes pour trouver un compromis, un équilibre qui va nous permettre d'apaiser la situation. Amanu tu elaidu di kube nogoyani se anga mogoma ko ali geni ko la kubna na laje ko afangalama ko bo bwala mona uluma se ka kali bi. Je n'ai pas entendu. Ngo utu elaidu di anga ambassade mogoma ko mogo gento ko jugu dobe kubna na o bwala fangalama ko bo bwala ko ka nogoya ma anya ka fo foi te ka bwala. Bon, ni ambassade mogo yo pour kalama. Mais tout ce que je peux te dire, c'est aux autorités maliennes, la plus haute autorité malienne qui doit prendre toutes ses responsabilités, venir trouver un compromis avec les autorités mauritaniennes. Et je sais que quand ils viendront, ils trouveront une solution ensemble, durable, qui va permettre aux 2 pays de sortir de cette situation. Era bolo ça ka mouye. La solution, c'est d'envoyer la plus grande et la plus grosse. Je crois qu'il y aura une possibilité. Essayer de trouver toutes les possibilités pour le Mauritaniens passer dans le et quand la situation sera pour les Maliens.
ayiwa Isaka min bɛɛ la jɔlɔna ye min ye bi aw minnu bɛ yen ni sɛbɛn ma aw bolo est ce que aw fana kisilen don tɔɔrɔ ma wa est ce que degun min n'an bɛ o ye o tɔɔrɔ tɛ ka se aw yɛrɛ ma wa papiye bɛ minnu yɛrɛ fana bolo n'u bɛ ka Moritani kɔnɔ ka minnu fana lakodɔn n'olu bɛ kɔnɔna na. Kasi n bɛ mun f'i ɲɛna i balima sɔrɔ la i yɛrɛ sɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ frontière la an bɛ yɔrɔ min na comme bi ni musow ni denw b'u bolo n'u taara k'u musow ni denw to on est en train de faire une liste an bɛ se ka dɛmɛ lase u ka denbayaw ma cogoya min na bon fɛn wɛrɛw bɛ sen na pour trouver un compromis ambassadeur dit qu'il est là-dessus et nous aussi avec nos relations an bɛ se ka mun k'a la an b'a baara kɛ parce que la gestion de la communauté elle n'est pas facile. Là, en ce c'est compliqué, c'est très difficile, mais quand même on est en train de se battre quand même pour que situation de la nɔgɔya cogoya min na Inch'Allah. Ayiwa I kana taa yɔrɔ jan an bɛ tila k'e wele sisan parce que comme aw mɔgɔ fila don kelen bɛ studio kɔnɔ yan n'o ye Moribo Keyita ye ale yɛrɛ bɛ dancɛ la fana Moribo an bɛ se ka mun de fɔ nin i ni su fɔlɔ i sɛbɛkɔrɔ parler don su in na dɛ président kɔrɔ Toma kow bɛ cogo di I nana sɔrɔ an ni maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ Moritani n'o ye Isaka Tarawele an n'ale kumana wagati laban in na an y'a ye k'a fɔ I yɛrɛ ye kibaruya caman lase an ma nin ko in kɔnɔna na waleya in yɛrɛ e yɛrɛ ye mun faamuya la a nana cogo di mun n'a balila ka girin ta cogo la. An bɛ ka kuma babu min kan n'i y'a ta k'a lajɛ bi an kamana gannen don a ko la kosɛbɛ ka sababu kɛ an bɛ frontière da de la ni ma fili nin waleya ninnu an delila ka kuma frontière da kɔlɔlɔ caman kan n'i bɛ frontière da la i exposelen bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na mais a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka wulikajɔ kɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na ka fɛn min ye jamana marabaaw yɛrɛ fana hakili jigi a waleyaw la min b'a to wulikajɔw bɛ se ka kɛ joona ka dan kɛrɛ a ko la yani a ka taa ɲɛfɛ donc o n'a ɲɔgɔnna waleyaw de senfɛ bi an ye wulikajɔ sabati ka se yan walasa ka se ka na nin ko min bɛ sen na Moritani kɔnɔna na ni a ko gɛlɛya bɛ an kan frontière da la bi ka se ka na an da don a la ko in kɛra cogo di a nana cogo di fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka tigɛ a la walasa an bɛ se ka jɛ ka hakilina di o kan cogoya min na ka na I ka ɲininkali la n'i ye a ko ta k'a lajɛ an balima minnu bɛ Moritani an ye maa caman ka wele siraw sɔrɔ nin tile filɛ in na weleliw cayara kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko bi gɛlɛya b'u kan a gɛlɛya ti dɔwɛrɛ ye papier ko gɛlɛya de don donc o de kɛn bɛ sababu ye min ye Moritani autorités ye u kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati ka an ka maaw dɔw minɛ ni ka u labɔ capitale kɔnɔna na ka na n'u ye frontière da la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ déjà olu tun wulila ka na frontière da la papier ɲini na parce que problème yɛrɛ sɔrɔla min fɛ o ye carte séjour kow ye donc o b'a f'i ɲɛna de ni carte de séjour t'i bolo u b'i labɔ walima I ka taa ɲini ko in daminɛna ten de a bɛ fɔ I ka taga ɲini frontière da la donc n'i ye wulikajɔ sabati sisan ka bɔ capitale kɔnɔna na ka taa k'e bɛ taa carte de séjour ɲini I t'a sɔrɔ donc I t'a sɔrɔli min kɛ I tɛ se ka segin ka don tuguni disposition talen b'o kama donc mɔgɔw fana bɛ yen nɔ minnu ni olu sera ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ ka se ka wariw sara sira wɛrɛw fɛ pour que ka se ka carte séjour sɔrɔ bon olu fana taw banna bon bi o kɔlɔlɔ de bɛ yen nɔ o de gɛlɛya bɛ yen nɔ donc Moritani autorités fana ma ɲɛɲini bilen o kɛn bɛ ka mɔgɔw cɛ u bɛ taa dɔw ka denbayaw kɔnɔ u ta ka taa n'u ye frontière da la diyagoya la imagine frontière ni capitale a dɔw bɛ 900 km bɔ donc n'a fɔra k'e ka bɔ capitale kɔnɔ ka taa carte séjour ɲini frontière da la walima laissez-passer ɲini frontière da la ka segin ka na tuguni o musaka ma nɔgɔn dɛ c'est comme si n'i ko a tigi ma ko bɔ n ka jamana kɔnɔ donc an b'a bila o minɛn de kɔnɔ k'a fɔ ko nin kɔrɔ de ye ko a ye bɔ an ka jamana kɔnɔna na donc question fɔlɔ la an bɛ se ka min fɔ la fɔlɔ o ye nin ye. Ayiwa an bɔra sisan ka président lamɛn nka an ye min faamuya a bɛ n'a fɔ Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ visa ko kuma tun tɛ yen I ma fili halisa visa ko kuma tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ fɔw ye nka an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na kabini gɛlɛya in nana kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na Moritani ale fana ye tagabolo falen et puis Moritani fana ye jamana min ni tubabu jamanaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ minnu bɛ bɔ k'u bɛna tɛmɛ u ka jamana fɛ tubabu kɛlen ka wari d'u ma u k'o fana bali bi ninnu k'o sigilen ɲɔgɔn kɔnɔ ani maliyɛn mun ka sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔli ko
i n'a fɔ sa maliyɛn ka président bɔra ka min fɔ anw ka carte d'identité kɔni ye 5000 ye frontière la i b'a sɔrɔ donc comme papier tɛ visa tɛ kɛ ale la yalama bi e yɛrɛ bolo laɲini min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ degun ye ka se maliyɛnw ma a ma se an fana k'an ka sɛbɛnkow lajɛ wa bon n'i ye a ta k'a lajɛ comme a bɛ fɔ cogoya min na ko dɔw bɛ yen nɔ i tɛ olu jaabi ka sababu kɛ i taabolo n'i ka danbew ye an ka jamana ye jamana dɔ ye an bɛ se ka fɔ fɛn kɔrɔ caman b'an bolo yan nɔ minnu minɛnen don an bolo an ka taabolo hospitalité ye an ka taabolo kɔrɔ dɔ ye donc o kama fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ kɔ kan mais a tɛ kɛ u la yan nɔ donc mais ni a ko tɛ ɲa k'a tɛ kɛ nin kɔ moi je pense que effectivement an ka autorités fana kan k'a lajɛ ka yɛlɛma don an ka sɛbɛnko la je vais vous donner un exemple Mauritaniens bɛ bɔ Mauritanie ka na an fɛ yen nɔ précisément n'i ye Nara ta k'a lajɛ c'est une zone où surakaw je vais dire Mauritaniens les fɛn b'u bolo c'est-à-dire ils sont libres de circuler comme ils veulent i m'a faamu u bɛ yala comme cogo min ka d'u ye Nara yɛrɛ butigi tila bɛɛ ye Mauritanie butigi ye même à Bamako n'i taara Bagadaji suraka butigi bɛɛ ye Mauritanie butigi ye bon i ɲɛ bɔ o butigi minnu na a butigi ninnu k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ta don o fɛn tɛ olu fɛ yen dɛ c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ autorités yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ minnu taw de don mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ u kunna donc c'est pourquoi i b'a ye chaque 6 mois ou bien chaque 1 an 2 ans dɔ bɛ taga u bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka na o tigi bɛ na gestion kɛ donc ni hari problème dɔw sɔrɔ immédiatement u ka autorité mɔgɔ dɔw bɛ wuli ou bien u ka représentant bɛ wuli ka na a ko ɲɛnabɔ ka taga donc mais anw fɛ yen nɔ anw tɛ se ka taga a tɛ ko mɔgɔ la k'i bɛ taa butigi dayɛlɛ Mauritanie c'est impossible i tɛ se k'a kɛ a tɛ ku i la fana bi an filɛ yɔrɔ min na bi k'e ka mobili ta ka bɔ Mali kɔnɔna na ka don Mauritanie kɔnɔna na k'i ma laisser passer non i tɛ se n'i ma laisser passer ta i m'a faamu mais Mauritaniens dun bɛ tile ka don anw fɛ yen u bɛ tile ka bɔ u bɛ circuler cogo min ka d'u ye n'u ka plaque ye foyi k'u yɛrɛ ka kari dɔw yɛrɛ an ka kariw tɛ se ka don u yɛrɛ ka dugukolo kan wuli mɔgɔw jigi yɔrɔ dɔ la ka mobili ta effectivement mɔgɔw de bɛ jigin même su in na yanni n ka na yan nɔ transporteur dɔw ye n wele a situation kelen na ne k'u ma n ko o tuma na aw ka syndicat tɛ yen wa a ye se aw ka syndicat ma olu de bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ parce que olu b'a ta k'a lase autorités ma hadamaden bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don n'i y'a ye fɔlɔ ne tun bɛ wuli ka jɔ kɛ a kɔnɔna na en ce moment a waati y'a sɔrɔ peut-être ka da kan k'a fɔ ko yen yɔrɔ sifinnakaw u ka ɲɛmaaya tun bɛ n bolo o kama u caman tun mana gɛlɛya sɔrɔ u bɛ ɲɛsin ma mais ne tɛ ɲɛmaa ye bilen mais mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ u kan ka se minnu ma o mɔgɔ fɔlɔ ye jɔn olu ka syndicat ye fo syndicat de ka wuli k'u jɔ ka se ka transporteur ka cause défend nin ko in na salon waati dɔ tun kɛra u ye an ka transporteur dɔw minɛ k'u datugu kaso la o m'u bɔ u ye chaîne de kɛ u sen na ko parce que ko fo wari dɔw bɛ yen u k'o sara 10,000 ni kɔ ɲɔgɔn na ko sinon u ka mobili tɛ boli Mauritanie kɔnɔna na ou bien u tɛ don Mauritanie dugu kɔnɔ bon o dun tɛ kɛ anw fɛ yen donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ an ka sɛbɛnko la jateminɛ kan ka k'a la mais ne ma min faamuya a fɔra ko ka biométrie dilanni daminɛ munna halisa gogi mɔgɔ bɛ taa carte d'identité kɔrɔlen ta ye 10,000 o bɛ se ka kɛ cogo di ɲɛmɔgɔ ma an tɛ jamana kelen kɔnɔna na u bɛ se ka to senna cogo di biométrie bɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna yan olu bɛ ka carte d'identité Mali carte d'identité kɔrɔlen olu bɛ k'o di mɔgɔw ma 10,000 ta ye o bɛ ɲɛ cogo di bon o ye carte d'identité ko la je pense que o don n ye dɔ ka intervention lamɛn la je pense c'est un commissaire a tun bɛ k'a fɔ ko carte de tɛ sɔrɔ la donc o ye kuma caman fɔ a ko la mais en réalité n kɔni bɛ min dɔn o ko la o de ye k'a fɔ ko an ka autorités ka wuli k'u jɔ Mali ni Mauritanie an bɛ k'a lajɛ min ye o t'an n'u cɛ dɛ an bɛ k'u lajɛ maa minnu ye o mɔgɔw tɛ non u tɛ sɔn tuguni non an bɛ k'u lajɛ maa minnu ye k'a fɔ ko an ni de ye ninnu ye Mauritanie tɛ o ye dɛ pour que i k'o dɔn e ka i ka mobili ta i k'i kunda Mauritanie kan n'i tɛ autorité ye k'a fɔ k'i ye autorité malienne ye là d'accord mais civil gansan i k'i ka mobili ta k'aw don Mauritanie i ka hɔrɔnya i b'a dan frontière la i b'olu de ka mobili ta ka don u ka dugu kɔnɔ sa i b'u ka mobili ta o yɛrɛ dɔrɔn tɛ i yɛrɛ hali n'i donna u fɛ yen a tɛ ku i la i ka circuler tout de suite transporteur minnu bɛ yen nɔ n'u sera Mauritanie ye f'u ka laisser passer 5,000 ta o ni poste 5,000 tɛ kelen ye 5,000 francs CFA u ka ogiya la 15,000 francs donc f'i k'o de ta n'i m'o ta i tɛ don o dun laisser passer dun o b'an ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ jumɛn o dun bɛ don anw fɛ o tɛ yen donc u bɛ don an fɛ u bɛna fɛn bɛɛ kɛ yan u bɛna hali u ka nanw san an ka sugu de la u ka supɔmuw n'u ka tomatiw ni fɛnw a bɛɛ ka bɔ an ka sugu la ayiwa an t'a la n'an bɛ Isaka sɔrɔ parce que kɔnɔna kuma bɛ ka don a la sa Moribo
yani kana isa ka da tura yɔrɔ dɔ la o ye k'a fɔ sisan Mauritaniens yɛrɛ tɛ sɔn fiyewu ko f'an fana ka carte de séjour de ta fɔlɔ don anw bɛ se ka taa n'an ka papiyew ye yɛlɛma min donnen filɛ nin ala nin ye est ce que don nataw la fana o tɛna sɔn ka na fɔ ko bɛna visa ko don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ visa bɛ ani Mauritanie cɛ Kasim ni b'o f'i ɲɛna bi visa b'ani Mauritanie cɛ cogo di oui parce que ne welela a ko la n t'a siɲɛ fɔlɔ ye 30,000 i b'a da u bɛ papier min kɛ k'a d'i ma u b'o de wele ko visa mɔgɔ 2 segira a ko la o tigilamɔgɔ 2 kelen bɛ Côte d'Ivoire bi kelen bɛ Congo ka visa ta ka taga kokana jamanaw kan nanzara jamanaw kan visa tɛ an ni jamana min cɛ ka taa wari sara ko visa olu y'a préféré ka segin ka na ka papier ɲini ka taga Côte d'Ivoire ni Congo ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc officiellement a bɛ fɔ visa tɛ mais en réalité u bɛ ka visa de appliquer an ka mɔgɔw kan ayiwa Isaka Traoré. Oui, ça va, Kassim? Allô, Isaka? Oui, je vous entends très bien. Voilà, ngo papier ko ta favela là. Oui. A bɛ n'a fɔ a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka mɔgɔw bolo parce que hali ka don Mauritanie yɛrɛ dugukolo kan bi o ka gɛlɛn t'a dɔn n'i ye Moribo ka laseli lamɛn a yɔrɔ kan. Bon, n y'a ka laseli lamɛn. A bɛ dɔ dɔn Mauritanie kan mais erreur dɔ b'a la an a fɔlɔ ye visa ko ye visa ko ye Mauritanie Mali tɛ. Document bɛ d'i ma c'est on appelle ça la fiche d'accès au territoire mauritanien. 500 de b'a kan Mali dɔrɔmɛ 100. Voilà, visa tɛ mais il y a un point où je suis d'accord avec vous. O de ye ni fiche d'accès dir'i ma pour rentrer en Mauritanie. N'i ye 180 km boli on va te demander la carte de séjour. Les cartes de séjour qui bolo il va la segin. Bon, quelqu'un qui vient de rentrer, il n'a pas la possibilité d'avoir la carte de séjour. Bon, à Baraka. Kassim. Oui. En même temps, comme dit. Moi, je ne veux pas que les gens se tournent vers la Mauritanie. Donc, c'est la diplomatie malienne qui doit travailler. Anga jamana ɲɛmɔgɔ de ka wuli sa ko ministre dɛsɛra malien l'extérieur dɛsɛra affaire étrangère senga don a la. N'i ka jamanaden bɛ jamana wɛrɛ kan. Accord kun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Yɛlɛma donna la. I ka lasigiden ye baara kɛ a ma ɲɛnabɔ. I ye ministre des Maliens établi à l'extérieur de la Ghana solution ma sɔrɔ a la. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut envoyer une vraie diplomatie pour discuter de tout. Sinon, Mauritaniens ko k'u ka sariya. C'est vrai, est ce que olu tɛ ka fɛn fila fana ɲagami ɲɔgɔn na parce que dɔw bɛ yen olu bɛ ka papier ɲini pour que ka taga Europe de u bɛ fɛ ka tɛmɛ Mauritanie fɛ mais dɔw bɛ yen olu ta kɔni ye ka taa Mauritanie ka taa baara kɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ est ce que u man k'o bɔ ɲɔgɔn na. Bon, maintenant tout ça, c'est à l'État de venir, trouver un compromis sûr avec les autorités mauritaniennes. Donc, moi-même personnellement, situation est meilleure maintenant. Si ce n'est pas les plus hautes autorités, ou descendre pour que la population malienne découvre Voilà, c'est la seule et l'unique solution. Sinon, ça ne peut pas aboutir. La seule solution, c'est un problème d'État. Et un problème d'État à État. Donc, c'est de dire à l'autorité malienne de prendre ses responsabilités, venir voir. La Mauritanie est un pays frère. On partage beaucoup de choses ensemble. Maintenant, ni Mali va avoir la responsabilité de Tangana parce que Mali est à côté de la problème.
Donc, vous venez vous discuter avec les autorités mauritaniennes, trouver un compromis par rapport à cette situation. Mais ni Olus Gira Tonton, Degumbe Malion Kanano, Olus Gira Tonton, il n'y a pas de changement. Moi, je crois quand même qu'on n'a rien à reprocher aux autorités mauritaniennes. Awa Isaka aga ke sa anga na fin reproche la nga malien munu be demsanu munu be nulu re ka papier bubulo nulu ga baraga no so nulu ga tu no fo ga du ko no ga tu no fo ga baraga ro la o be se ga ban choko di sisa ere bulo ulu fana ga ngo famu. Pour le moment, moi j'ai fait des réunions même aujourd'hui au plus haut niveau. Et plus de 4 heures à 5 heures de temps. Il va donner un euro de fier pour si on doit se faire sans faire mon frère. Mais exécutant mon be à Baraké Douma ou faire nous à Kinaude. OK. Kuma do foko bo aya ketan sur le terrain ça sur couvre bay. Ouais. Mais nous si vous il faut informer bara mun be sena anya nyefu wa nyemo. Donc au cas donc pour mou ka ke Douma. Et ils ont pris acte aussi Moukanga ils vont voir ce qu'ils peuvent faire. Voilà, donc c'est ça. Awa me anya me anga jamana den do da ko minye anga lasigiden so ko olu ye wuli ka jɔ dɔw kɛ ko ni Mauritanie ɲɛmɔgɔw bɛ kuma na pour que k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ parce que Mali ni Sénégal de ka ca ye kosɛbɛ olu mɔgɔw bɛ se ka jateminɛ cogo min na pour que ka dɔ bɔ u ka degun na o ko bɛ cogo di. Bon, c'est ce que je vous avais dit au début de la parole. L'ambassadeur du Mali en Mauritanie a été reçu hier par le ministre de l'Intérieur mauritanien. Mais échange au là. Bon, fin qu'on m'a boit la follow. Mais on reste à l'écoute. On a la ligne de solution de Castro. Qui va permettre à apaiser cette situation. Sinon, à Baraka de l'impossible, mon frère. Ayiwa Isaka ibe to lamɛn la an bɛna kuma di Moribo ma Bamakɔ yan Moribo i bɔra ka Isaka lamɛn sisan. Kasi mun ka kuma la n ye yɔrɔnin dɔ fɔ a bɛna fɔ a m'o faamuya n y'a fɔ k'a fɔ n ko visa ko n ko officiellement a tɛ yen mais u bɛ min ɲini maaw fɛ ni maaw sera yen c'est plus que ça. Donc ka segin ka na a ka kuma la yɔrɔ min na a ko autorité ka wuli k'i jɔ effectivement n b'a appuyer o la n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko Mauritaniens an bɛ k'u layɛ min ye Mauritanie la ye jamana min ye o jamana tɛ. Donc ni jamana ko non an bɛ Mauritanie jalaki parce que Mauritanie bɛ jouer de la. Mauritanie bɛ jouer de la ni Mali. An ka autorités bɛ wuli ka jɔ kɛ u b'a f'u ye tantôt. Donc e bolo ko wɛrɛ b'a kɔrɔ min tɛ. Mauritanie u ma si yɛrɛ de y'an tɔ na en réalité. La preuve en est quoi? En 2023 précisément le 28 mois 2023 Mauritanie ka n y'a fɔ yan nɔ ka f'u y'an ka mɔgɔ dɔw minɛ ka chaîne k'u sen na ko f'u ka 75 000 sara o giya la ko sinon k'u tɛ bɔ. O tɛ sariya si kɔnɔ an ni ɲɔgɔn cɛ commerce transfrontalier la n'i y'a ta k'a lajɛ o tɛ yen transport sira fɛ o tɛ yen donc mun de nana ni o ye c'est parce que u y'a ye k'a fɔ u bɛ se k'u fanga kan u bɛ tiɲɛni kɛ foyi tɛ bɔ a la o kɔfɛ u ye arrestation procédé an ka territoire sanfɛ à 2 reprises village dɔ bɛ Nara kɛrɛfɛ à 20 quelques kilomètres ko Geseri u nana an ka transporteurs arrêté fo an ka dugukolo sanfɛ siɲɛ 2 ka tila tuguni k'a nier k'a fɔ ko c'est pas vrai. La troisième fois à Kelengake, immédiatement, nous avons appelé les autorités. Donc, couteau terrain est quand c'est-à-dire où maintenant en réalité sur le terrain quoi. Donc, au-delà, au cas où effectivement, nous filons au cas du boulot. Oui, Mauritanie autorité ou cas infinité oui. Donc, au bas mundeira. Au bas ira qu'à en réalité, au bas qu'à de cana, au bas qu'à de cana. Donc, faut qu'un autorité fasse des cas où il coujo. Kairou la qu'à A plus B avec un imminent à Tibet. Jamana flaka sigi ɲɔgɔnya kɔnɔna na sariya donc e bɛ jɔ di Isaka ma ye mais jɔ d'a ma Mauritanie jalaki parce que ale bɛ k'a ka jamanadenw ka nafa de lajɛ exactement an fana ka ɲɛmɔgɔ ka wuli sisan exactement an ka jamanadenw fana ka nafa lajɛ c'est ça bi bi in na diɲɛ bɛ yɔrɔ min na Mali ni a ka partenaires an bɛ mun de ɲini partenariat gagnant-gagnant mais si nous on gagne pas de ce partenariat et que c'est la Mauritanie qui en profite mais au partenariat nafa est-ce que dakɔrɔbɔli dɔ tɛ nin ko in na c'est ce que je disais dakɔrɔbɔli de don
Donc faut que o de ka jateminɛ parce que nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye n'o tɛ président de la transition le général Assimi Goïta n k'a ye décision dɔ bɔ k'a fɔ ko torto ni fɛnw kana bɔ mais Mauritaniens tun bɛ bɔ ni torto ye anw fɛ yen mɔgɔw ɲɛnama u bɛ bɔ n'a ye cogo cogo u bɛ bɔ n'a ye mɔgɔ si tun tɛ bɔ a kalama mais il a fallu que an ka impliquer. Mais est-ce que o bɛɛ ye ɲɛmɔgɔw ye minnu fana bɛ bila o baara la an ka dancɛw la olu fana kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la finitigilaka minnu bɛ yen ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani mɔgɔ minnu b'a feere u ma olu fana kan ka ban ka feere parce que ɲɛmɔgɔ ko k'a kana bɔ. Exactement Kassim n ka émission dɔ kɔnɔna na yan nɔ an delila ka kuma fɔ ka fɔ Nara c'est une zone où personne ne peut dire que c'est-à-dire nin ye nin ye wa a dugukolo contrôleli c'est un problème. A ka gɛlɛn. Min bɛ Nara e b'o dɔn ne b'a dɔn bi Mali bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛɛ b'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ parce que dugukolo ye c'est vaste. Donc, pour contrôler ça, c'est un problème. Fambe boda e ka do Mauritanie. Donc, ce qui veut dire que ou se ka bo ka soro mo ta kalama. I mana posu sigi togo togo. Donc, solution min bala ou population ka implication li. Et c'est ce que nous avons fait jusqu'à ce que an teke da a mobili do kan. Les autorités ont saisi immédiatement ou wuli ka jo ka ka teke da a mobili do kan. Ka soro ou charger les torto la. Ou furu sira adana. Chien follow ou yake flana ou yake. Faut sabana ainsi de suite. Donc o kɔrɔ ye jumɛn de ye c'est parce que u tɛ an ka faamaw ka kuma yɛrɛ de bonyana ne tɛ jigin faamaw la koyi minnu fana bɛ faama jɔyɔrɔ la togodaw la yen a yɔrɔw la yen olu fana kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔw ko fɛn min tɛ kɛ aw de ye fanga ɲɛ ye o bɛ se ka kɛ aw ɲɛna cogo di mara b'a aw de bolo. Exactement Kassim ni e ko ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ i ka da in fɛ ka don nin dun ne tɛ jɔ e ka mɔgɔ kɔlɔsi dɛ exact e bɛ taa jɔ yɔrɔ jumɛn sisan ne tɛ mɔgɔ jɔ ye dɛ ne bɛ maa de bila a la. Ne yɛrɛ tɛ jɔ ye ne yɛrɛ Kassim yɛrɛ tɛ jɔ ye. E yɛrɛ tɛ jɔ ye i bɛ mɔgɔ de bila a la a bɛ jɔ ye pour que mɔgɔ kana don du in kɔnɔ mais ni ne taara munumunu kɔfɛla fɛ ka koko pan ka don dun e bɛ bɔ a kalama o tigi tɛ bɔ a kalama. Ni ne m'o dɔn ne ka mɔgɔ minnu b'o yɔrɔ la ne b'olu ɲininka nin sera ka kɛ cogo di k'aw to yen. Justement bon olu dun bilala yɔrɔ dɔ de la yɔrɔ précis dɔ de bɛ yen u kan ka jɔ yɔrɔ min na ka kɔlɔsili kɛ. Ayiwa Modibo nin bɛɛ la sisan biw yalama nin ko in min bɛ ka kɛ nin ye a degun bɛ ka kɛ mun ye Nara yɛrɛ kan. Bon a degun ye min ye a degun fɔlɔ ye parce que an balimaw bɛ yen maliyɛn min bɛ Mauritanie a ka ca. On a plus de 4000 Maliens là-bas. A ka ca ni o ye. Donc n'i ye Nara dun ni Mauritanie de ka surun ɲɔgɔn na n'an ye samiya baaraw kɛ samiya baaraw mana ban an bɛɛ bɛ taa yen de ka taa fɛn ɲini ye i bɛ taa sɔrɔ an ka du dɔw kɔnɔ du min na i bɛ se ka 73 personnes jate a kɔnɔ mais tilema fɛ i bɛ taa sɔrɔ min bɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 15 mɔgɔ 20 kan maximum o ye musow ni denmisɛnninw ye sinon i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ taara donc mais ni nin gɛlɛya in bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ a kɔlɔlɔ bɛ se anw de ma alors que anw nun ka dugu commerçants ni a nafolo nafɛn bɛɛ ye olu de ye kunun n ye jeune dɔw ka plainte sɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ k'olu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ donc o kɔrɔ ye jumɛn de ye o ma ɲi dɛ n'est-ce pas o ma ɲi sigiɲɔgɔnya la o donc il faut pas que an kana kɛ sababu ye ka fɛn dɔw natɔla ye k'a to yen futinɛ ka don an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ san joli sigi o kana nata tiɲɛ. Ayiwa an b'a lajɛ n'a Isa ka sɔrɔ parce que min ye mobili ko ta fanfɛla ye o kuma fana ka ca kosɛbɛ kɔsa in na an ye fɛn dɔ ye an yɛrɛ dabali banna la maliyɛnw de taara Bamakɔ yan k'u bɛ taa Mauritanie Nouakchott u delilen Mauritanie dugukolo sanfɛ u lajiginna k'u ka mobili wɛrɛ ta ka wari wɛrɛ sara ka kɔnpanyiw lasegin Isaka o ko bɛ cogo di. I ye kumakan min fɔ sisan n b'a faamu. N ko maliyɛn dɔw taara Bamakɔ yan k'u bɛ taa Mauritanie u selen Mauritanie dugukolo k'a fɔra k'u ka don mobili wɛrɛ kɔnɔ car minnu taara n'u ye ko k'olu lasegin o bɛ se ka kɛ cogo di mun de bɛ na n'o ye. U ta cogo di solution jumɛn na. K'u ta transport. Mais ne y'o de f'i ɲɛna kuma daminɛ la o Kassim actuellement quand tu prends le cas le transport il sera frontière là on te donne la fiche d'accès de 3 mois. Mais après n'i sera frontière la Gogi fiche d'accès de 10 mois pour 3 mois. Mais à 180 km à Ayoun, arrivé à Ayoun, gendarmerie bida segin pour faute de carte de séjour. Mais quand nous commençons à faire Mali état b'a kalama. Oh mais mun na olu ta bɛ don. Oui. Kassim. Oui. N bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna. Les autorités de transition.
Nous be wuli ka jɔ. C'est de venir négocier et renégocier l'accord qui est entre le Mali et la Mauritanie. À quoi le téléphone tu sais gagner d'abord parce que tout ce qu'on est en train de dire à distance, ça ne peut pas se régler. L'autorité doit prendre toutes ses responsabilités, venir voir les autorités mauritaniennes, échanger des vrais. Ou ba Bekalama, tout ce qui passe en Mauritanie, situation de Mauritanie, Mali État à Bekalama. Ouais, mais ne ma min faamu Isaka olu ka mobile bɛ bɔ Nouakchott fo Bamako munna anw taw tɛ se ka taa ko o cogoya fana na. Mais le problème est ma femme, c'est ce qu'il faut comprendre. Olu ko k'u ka jamana sariya ɲini ye ni sariya t'anw fɛ yen mun kan ka kɛ mɔgɔw b'o kɛ o. O ye tiɲɛ ye. Mais c'est ça la question qu'il faut se poser. On fait fɛn bɛɛ bɛ bɛn, on fait tout se passe dans les bonnes conditions. Mɔgɔw la donnen don dans les bonnes conditions. Mais ni jamana wɛrɛ ko k'a ka sariya ɲini ye, aw b'a dɔn a t'aw ka jamanadenw ranger, aw bɛ mun kɛ? Aw bɛ na di aw bɛ sigi ka kuma. Bon aw b'an fɛ yen, an ka mɔgɔ minnu fɛnɛ b'aw fɛ yen, an mago bɛ nin nɔgɔya in na. Maintenant, ni ala kuma fɔ ni solution ma sɔrɔ a la, a bɛ segin tuguni. Il faut qu'il de vrai. Mais il ne faut pas que les choses se fassent d'une manière délaissée. Ministre Nana, le président de la transition, en bas, il ministre de la Nana. Mais le ministre de la solution ma sɔrɔ. La semaine suivante, il faut envoyer une nouvelle délégation. Parce que la communauté malienne qui est ici en Mauritanie joue un très grand rôle parce que c'est des enfants, c'est des jeunes. La plupart, c'est entre 18 et 35 à 40 ans. On ne peut pas abandonner sa jeunesse. Les gens qui sont ici, c'est l'État qui doit prendre toutes ses responsabilités, venir voir les autorités mauritaniennes. Maintenant, on est fait pour Mauritanie autoritairement, en Baroumari. Maintenant, attends, on est bien voulu pour en faire. Mais c'est ce que l'autorité malienne doit comprendre. Ils doivent se déplacer de vrai, venir échanger de vrai. C'est pas venir faire une visite de 24 heures et le ministre va se retourner. C'est de venir discuter de vrai, mettre des commissions en place et discuter avec les accords qui sont entre le Mali et la Mauritanie. C'est ce que nous cherchons. Mais l'accord qui est entre le Mali et la Mauritanie, ça date de juillet 63. Mais le monde avance là. Ces accords-là sont révolus. Personne ne peut accepter ça. Et la Mauritanie a décidé de recenser les étrangers. La Mauritanie a décidé de faire un changement. Maintenant, ce changement, c'est les autorités maliennes qui doivent comprendre que si l'ambassade n'est pas en mesure de répondre favorablement, il faut envoyer la plus haute diplomatie. Ils viennent voir une diplomatie normale avec l'État mauritanien, qu'on trouve des accords normaux, qu'on trouve une possibilité entre les deux pays pour que les échanges puissent continuer, pour que les deux populations puissent vivre en symbiose. Mais si l'État, après tous ces cris de terre, après toutes ces remarques, si l'État reste et dit que c'est l'ambassade est là il y a plus de 10 ans, et dans la même situation, sans changement. Mais nous, on pense même que dans ma première vidéo, j'ai même dit que peut-être qu'ils ne sont même pas maliens. Parce que, en tout cas, une situation de président ministre de la une solution massro, il faut changer de stratégie. Pourquoi lui-même il ne se déplace pas? Pourquoi Assimi ne prend pas son vol, venir voir son homologue mauritanien? Ah, président, c'est très sérieux. Il y a une situation. Président Mavsaouma, nous sommes des Maliens. À Canada, la situation est Awa, mais Isaka, munu be kɔnɔna na i n'a fɔ aw n'aw ɲɔgɔnnaw munnaw tɛ se aw ma munnaw tɛ se aw n'aw ɲɔgɔnnaw ma. Mais Kassim, carte de séjour bɛ mɔgɔ minnu bolo c'est fo i ka carte de séjour de ta.
c'est même une obligation. C'est même une obligation d'être à jour. Et tu sais que ta intervention est pour des gens et que toi-même tu es dans une situation irrégulière. Voilà. Bon, en position, position volontaire. Les 99% des Maliens qui viennent ici en Mauritanie et qui viennent en Mauritanie, les 99% sont des analphabètes. C'est des gens qui ne sont pas partis à l'école. C'est des gens qui sont dans le secteur informel. Ils travaillent du jour au jour. Donc, ceux qui travaillent dans les écoles... Fi minnu bɛ nin sira in kan e yɛrɛ bolo bi o hakilina kɛlen no cogo di u ka laɲini ye mun ye est ce que tagali yɛrɛ nɛgɛ bɔr'u la wa Kasim nin bɛɛ lajɛlen na ne ɲɛ bɛ min na dɔrɔn o ye an bɛ kunfiya bana de kɔnɔ parce que ni i yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na i kan ka yala ni papier papier dafali o ye tiɲɛ i ka biométrique kan ka k'i kun ni i ka papier dafalen tɛ i ka jamana kɔnɔ n'i minɛna sariya dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ o fana kan ka boli kan kuma tɛ ka bɔ i ka jamana da fɛ ka taa wali jamana kan fo ka dɔ ka fɔ an yɛrɛ sifinnakaw ye fɔlɔ i bɛ taa wali jamana fɛn fɛn kan i labɛn a kama n'i tɛ ɲɛ a tagali kɔ tunga taga yɛrɛ man di man ɲi c'est pas bon bi in na faratu problème ba de don mais n'i tɛ ɲɛ a kɔ i jija i ka papier ka dafa an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔna na o papier ko in ni problème wulilen don carte de séjour mais olu ta in c'est pas parce que a kun t'u bolo a b'u bolo mais a banna de. Donc n'a banna sisan i b'a renouveler donc renouvellement ne kɛra problème ye u bolo u tɛ ka carte de séjour de sɔrɔ fɛn min tun bɛ sɔrɔ 30 000 ogiya la à peu près 50 000 francs CFA a fɛn bɛɛ tun bɛ bɛn o ma mais o nana kɛ 70 000 jusqu'à 100 000 a tɛ sɔrɔ yɛrɛ fiyewu et a tellement que a tɛ sɔrɔ u b'aw labɔ yɛrɛ ka taa bila frontière la pour que aw kana don bilen donc o kɔrɔ ye de u bɛ fɛ k'u débarrasser ka bɔ mɔgɔw la minnu papier tɛ minnu bolo u ka jamana kɔnɔna na u ka sariyaw de don u jo don mais an ka mɔgɔw fana k'a lajɛ sariyaw ka se ka alléger dɔɔni papier ka se ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i n'a fɔ président y'a fɔ cogoya min na kumaɲɔgɔnya min bɛ an ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ c'est ka fɔ ka kɛ problème ka résolu définitivement il faut pas une résolution comment on appelle à chaque fois an bɛ segin ka na min kan il faut pas que o ka kɛ mais que ça soit une résolution définitive ma faamu donc tant que an bɛ problème résolu tantɔ teliya la a bɛ kɛ problème mal résolu de ye et tôt ou tard o problème mal résolu ninnu de bɛna rattraper tuguni donc a y'a fɔ cogoya min na il faut que nos autorités se déplacent u ka wuli k'u jɔ ka taga u ka sigi ka kuma vraiment ça ne va pas à chaque fois an bɛ nin problème kelen na à chaque fois an bɛ nin problème na donc solution finale ye min ye a y'o fɔ an ye an k'o kuma kɛ an ka baara kɛ donc n'an y'o kuma kɛ sisan k'o solution sɔrɔ problème ninnu na je pense que caman bɛ bɔ an ka gɛlɛyaw la mais tant que ni an bɛ weleliw de cadre kɔnɔna na hali bi ou bien bi dɔ bɛ wuli a bɛ taga an'u bɛ kuma u bɛ n'an minɛ o ye a bɛ segin ka na. non a bɛ n'a fɔ ninnu yɛrɛ ma anw ka ministre malien l'extérieur yɛrɛ lajɛ ba a taara a nana foyi an yɛrɛ ma foyi bɔlen a nɔ na o ale a bɛ n'a fɔ ale ma a se ma ngolo fa han. c'est ce que je disais. n tɛ n'i taara nin sugu la ni ko kɛra cogo sugu dɔ n'e ma se k'a ɲɛnabɔ a f'i ka ɲɛmɔgɔ i ma se k'a ɲɛnabɔ parce que e taara ale yɛrɛ kɔfɛ a bɛ n'a fɔ ale yɛrɛ taara an yɛrɛ ka ko tɔ bɛ yɛrɛ gɛlɛya ka na o. problème juguyara donc cela veut dire que problème ma résolu de. a ma ɲɛnabɔ. donc n'i ye problème résolu à moitié a bila i kunna k'a fɔ le reste la a b'i rattraper an b'o problème de kɔnɔ mɔgɔw fɔlɔ ye min ye papier ko o gɛlɛyalen don solution ka kɛ sigi ka kuma ka kɛ papier ka sɔrɔ malien minnu bɛ yen nɔ k'u ka papier sɔrɔ parce que an t'u sɛgɛn. an fana ka sɔn papier ta ma dɛ. parce que hali yan yɛrɛ papier ta gɛlɛyalen don an ma yɛrɛ. non a ka gɛlɛn et puis même carte biométrique ni fɛn minnu filɛ nin ye a daminɛ waati mɔgɔw banna la o. mɔgɔw banna mais 2 ans après de mɔgɔw taara ɲini bon hali bi dɔw bɛ bolo la o tɛ k'a sɔrɔ c'est ça donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ i t'a lajɛ i tɛ bi lajɛ quoi i bɛ sini de lajɛ. surtout an bɛ ka yɛlɛma de carte d'identité tɛ ka sɔrɔ bilen. ayi o dabilara o. mais carte nina ni carte biométrique bɛ maa minnu bolo olu lafiyalen don. donc ce qui veut dire que voilà baara don donc ni ko dɔw yɛlɛma dɔw tuma sera mɔgɔw ka yɛlɛma mais c'est pour que an ko an bɛ confiance problème de kɔnɔ ani déficit de communication. ayiwa malien dɔw bɛ kɔ kan u b'a fɛ k'u da don baro in na bon a kɔni ka d'an ye ni u sera ka sira sɔrɔ fala ye ninnu ka fanfɛ an n'u dɔw ta. nka n'u ma se ka sira fɔlɔ fana a bɛ sɔrɔ mais Modibo est ce que nin yɛrɛ tɛna na mɔgɔw
découragé ka Mauritanie to ye siɲɛ kelen o t'a Bon, la de. Mauritanie ta in ye min ye aw aw yɛrɛ ta ka ka fisa dɔɔni. effectivement ka kuma yɛrɛ magara la yɔrɔ dɔ la Mauritanie ye a b'i n'a fɔ zone de transit nasugu dɔ de don mɔgɔ caman bolo tɛmɛsira de don ale ka fisa dɛ. yeah donc n'i tɛmɛsira y'ale de sɔrɔ don i bɛ Algérie sɔrɔ. an tɛ jeune délégué don. exactement an tɛ jeune encourager a la u ka papier ta ka taa sira jeelenw fɛ u ka bɔ o duguma tani ka segin ninnu fɛ voilà sinon Mauritanie ye transit de ye mais n'i bɛ tɛmɛ jamana fɛ jamana fana tɛ se ka kɛ i n'a fɔ batɛmɛsira dɛ jamana bɛɛ n'a ka sariyaw de don. Batɛ Union européenne kɛlen ka wariba de d'olu ma sisan u taara kari caman de san mɔgɔw gɛnni kama voilà u y'u labɛn dɛ Union européenne ye wari de d'u ma k'u ka wuli k'u jɔ mɔgɔw kana tɛmɛ o fɛ ka taa olu fan fɛ yen. récemment an ma arrestation vague 2 kɛ yan. an y'o kɛ. a ye kɛra mun de la. o don. a bɛɛ tɛ sira illégal tɛmɛsira ko in de don. donc jamana bɛɛ de bɛ k'i ka yɔrɔ défend actuellement donc wajibi don a kɔlɔlɔ bɛ bi dɔ kan maintenant pour que kɔlɔlɔ kana bin i kan. mais an bɛ mɔgɔ minɛ tɔw bɛ min kɛ anw t'o kɛ anw tɛ taa maa kɛr'u. c'est pourquoi n ko anw dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'an sera k'o tigi sɔrɔ allo. allo. wa ne kulo bala an tɛ. allo. wa allo bala. allo. allo ne kulo bala. k'ale tulo b'an na dɛ anw dun tulo t'ale la. kɔrɔ bayi sanfɛ. an b'a la taro i tɔgɔ n'i jamu. numukɛ mariko ka bɔ Banugo. k'a wele ka bɔ min. Banugo. Banugo Joyila wa. wa Joyila. ayiwa i ka ɲininkali ye jumɛn ye. bon cɛ bɛ ka min fɔ i dun sigilen kɛrɛfɛ a bɛ kuma min fɔ ko laissez-passer ko in tiɲɛ de ye fɛnkɛ ko nin ye quoi. visa ko ye. min bɛ Mauritanie na a bɛ ka kuma maa min autorité ne hakili la Sadio Kamara ninnu taara kuma ye waati dɔ la u sigi mankan golo yɔrɔ minnu kan Sadio Kamara ninnu taara kuma ye waati dɔ la o kɛra sɔrɔdasiw sera yen. o kɛra waati dɔ la mais i b'a kalama ko in yɛrɛ dugumala la autant de bɛ ko in ye duguma u bɛ k'o de ɲɛ cɛ u bɛ kuma in kan o de bɛ ko in duguma. autant de b'a duguma yen. a b'a duguma. donc wala n'an an ka président fana tɛna ka girin ka décision sugu dɔw ta sisan dɔrɔn i b'a ye dɔrɔn a bɛ se ka kɛ problème ye a b'a sigi ka hakili jagabɔ mɔgɔ min de a bɛ ko faamu yɔrɔjan fɛ. après sisan nɔ donc u kan ka kunbɛn ni min ye u bɛ na quoi mais n'a mɔgɔw préféré la ka kumalankolon caman fɔ nafa t'o la quoi. allo. an tulo b'i la o. voilà bon mɔgɔw k'u sigi u ka président jateminɛ u bɛ ka kuma ministre Abdoulaye Diop kan ka taa walima nin kan ka taa o si tɛ u ka président ma. ayiwa ale taara Moro a y'i ka kuma tiɲɛ tigɛ dɛ. mais minnu b'a kɛ minnu a kɛra minnu na minnu bɛ siran kan olu b'a dɔn min don. parce que fɛn dɔ fana bɛ an fɛ yen kasi mɔgɔw tɛ da ko la. o ye tiɲɛ ye dɛ. danayabaliya bɛ an fɛ yan trop. n'an m'a ye i bɛ problème natɔla ye i b'a a ye yɔrɔ jan na i b'a lase a kan ka lase yɔrɔ min mais a bɛ lase yɔrɔ min n'o tigi ma da i la baara do dɛ. ka gɛlɛn. donc an bɛ to ka bin o problème ninnu conséquences de kɔnɔna na souvent sinon nin visa ko depuis salon nin ko in kuma in fɔra o a kuma fɔra k'a fɔ fo mɔgɔw sɔrɔla minnu segira a cadre kɔnɔna na donc o bɛ min na wulikajɔ wajibi don o ka kɛ quoi. mais ale ye min fɔ a ka kuma na ale ko an ka tugu président ma ko parce que ale bolo président bɛ ko jateminɛ yɔrɔ jan k'a ka fɛɛrɛw b'a bolo. bon Kasim jamana fana tɛ se ka jɔ ni jamana kɔnɔdenw ni u ka jamana ɲɛmaaw ma tugu ɲɔgɔn kɔ f'an ka da ɲɔgɔn na. o ye diyagoya ye. donc o danaya in de kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ ko an sera yan nɔ bi. sinon ni danaya kun tɛ sisan kun b'a sɔrɔ maliyɛn yɛrɛ tempérament bɛ cogoya min na sisan b'a sɔrɔ ko caman kɛra dɛ. mais c'est à dire nous avons confiance à ces hommes minnu bɛ k'an mara bi an dan b'u la parce que u ye fɛn caman kɛ u ye fɛn caman yira an na o bɛɛ lajɛlen bɛ an hakili sigi. mais jusqu'à présent. dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. an tulo b'i la. monsieur Soumaré Woloba Sotiri. an bɛ ala ta i yɛrɛ don.
an bɛ k'aw lamɛn ne bɛ bɔ Burukina de ne bɛ Mali la militaire de. Yɔrɔ jumɛn? Mauritanie Nouakchott capitale la. Mauritanie Nouakchott. Awɔ capitale la. An tulo b'i la. Voilà vraiment sanga bɛ ka kuma min fɔ vraiment tiɲɛ de don quoi. O bɛ ka reflet min kɛ ka taa ka mɔgɔ ka taa ni Mali la yɛrɛ fɛn ko la quoi. Patriotique ko la quoi. Awɔ. Vraiment 4 jours o ye 30 000 a kan ka bɛn kɛmɛ 50 de ma o tɛ sɔrɔ ne yɛrɛ a bɛ ta business de la hali o business yɛrɛ la a tɛ sɔrɔ. I tulo bɛ na. An tulo b'i la. Voilà 4 jours n'i ko k'i b'a ta n'i ko k'i bɛ taa ta yɔrɔ la yanni ka a bɛ i bɛ 4 jours sɔrɔ i tɛgɛ la a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ se fa 25 de ma. 4 jours ka yanni k'a sɔrɔ i tɛgɛ la Mauritanie kɔnɔ yan ko f'i ka 25 de sara o yɛrɛ i b'a sara waati dɔ la. A taara an ka tila ka Isa ka ɲininka 20 ni 50 o ye kalo joli o ye wagati joli o bɛ wagati joli bi kɛ bon carte séjour normalement n bɛ min kɔni kalama kalo o ye kalo 6 in ye n bɛ min kalama donc n'a bɛna ban i b'a renouveler. n ye yen janjo kɛ koyi kana n fana filɛ ta i ye jamana caman boli n ye yɔrɔ dɔw kɛ koyi tunkarakaw nɔfɛ taama an ye dɔ k'a la sa koyi c'est vrai mais carte de séjour cɛ ye min fɔ ne taara ne ye kalo kelen kɛ ne ma se ka pisi sɔrɔ n bolo pisi kalo kelen Mauritanie ne ma se ka pisi sɔrɔ n tɔgɔ la a ma nɔgɔn dɛ donc Kasimu ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta a seginna ka na tuguni awɔ an balimakɛ Isaka oui allo salam alaikum Kasim oui carte de séjour ko bɛ cogo di bon carte de séjour problème bɛ carte de séjour ko de an bɛ wagati min na komi bi Maliyɛnw ma ban ka carte de séjour ta mais document minnu bɛ kɛ ka carte de séjour ta Maliyɛnw tɛ se k'a fourni u tɛ se k'o sɔrɔ parce que Maliyɛn minnu bɛ yan nɔ komi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na les 99% sont dans des secteurs informels. Ouais, o de y'a problème ye. U tɛ kɔnɔntara baaraw la mɔgɔ minnu don n'u bɔra sɔgɔmada fɛ u bɛ taa jɔ yɔrɔ caman na mɔgɔ min b'i ta bi u bɛ baara kɛ mɔgɔw de bolo bon voilà bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen minnu bɛ nɛgɛkolon baara fɛ bon olu tɛ se ka certificat de travail sɔrɔ o y'a fɔra certificat de travail c'est un point qui est très important. Se ka sɔrɔ fa fiche dɔ b'i bolo fiche de y'ale de ayiwa Isaka i bɛ hakɛ to an bɛ tila ka segin ka na i ma allo mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ i ka nɛgɛjuru kan ko mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ i ka nɛgɛjuru kan n'a tɔ ni tulo b'an na ka ɲɛ wa n tulo b'i la ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan carte de séjour bɛ ta ni papier min ye ani n'i ye cɛ bɔra ka min fɔ sisan n'i ye 25 in bɔ a bɛ kalo joli de kɛ i bolo carte de séjour bɛ ta ni wari min ye CFA wari 5000 a validité ye san kelen fiche d'accueil bɛ d'i ma ale validité ye 3 mois
Mais le problème est là, chose Kasim. Oui. Mais fait, il y a une famille, il y aura mon bébé, donc c'est la président de la République. Il y a la civile de la Nama, c'est la baraque. Il y a une canasigi. Parce que ni autorité malienne m'a déplacé au canasigi. Awa isa ka metla ka sei kana ima. Porque munu me ka nega juru inu ka garse so amana tla ka puma kunje puma di ma. Ah ok. Ouais. Fala ame sei kana moro. C'est jour sur les ja kata ba nani no de. Anga mama kalawo. Buanga dugukolo kan. Odo. Voilà, parce que ni ko cayali tantôt ka juru samali tan ce qui veut dire que motivation wɛrɛ bɛ a kɔrɔ voilà sinon sigiɲɔgɔnya gɛlɛya ma se u ma donc an b'o problème de kɔnɔna na mais u ka position clarifier i n'a fɔ cɛ y'a fɔ cogo min ko o t'an b'a kɔfɛ maa tɛ kɛ ala ye k'a dɔn a bɛ se ka kɛ diɲɛnatigɛ ko foyi tɛ kɛ ten o ko foyi tɛ kɛ ten parce que n'i y'a jateminɛ pour que ka émission in labɛn an ye ɲinini dɔw kɛ an y'a ye k'a fɔ olu ye kari caman san maintenant i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ tun bɛ anw fɛ yan Union européenne ka fɛn dɔ tun bɛ anw fɛ yan ko pour que an ka se ka na an ka tunkarankew kana taa an ka fɛɛrɛ ni fɛnw don kɔrɔ o de fana kurakurayara olu fɛ yen sisan donc i b'a dɔn k'a fɔ o kɔni Union européenne kɔni tɛ dɔwɛrɛ o t'an kɔni ko bon n'i ma se ka mɔgɔ kɛlɛ cogo sugu dɔ la i b'a kɛlɛ cogoya sugu dɔ fana na fɛɛrɛw ka ca quoi surtout olu kɛlen don ka ninnu kɛ Frontexiw de jamanaw don jamana minnu bɛ don n'olu ni l'objectif c'est d'isoler les pays de l'AES. Voilà. Voilà. U y'a essayé ka propagande kɛlɛ dɔ wuli ani Moritani cɛ waati dɔ la an ye clarification dɔw k'o la yan ka yira k'a fɔ kɛlɛ t'an ni Moritani cɛ donc o communication ninnu désinformation ni fɛn ninnu l'objectif était que ka population bila ɲɔgɔn na o ma ɲɛ sɔrɔ o la maintenant sisan solution b'u bolo peut-être ça c'est une stratégie pour eux ka se ka atteindre exactement peut-être que be joila cɛ ka kuma sɔn jila exactement effectivement ko caman kalama a bɛ k'i sigi ka carte jouer à temps hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw pression fala an t'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru la ni mɔgɔ tɛ yen an bɛ tila ka isa ka ta yanni ani Moribo ka tila ka babu kuncɛ mais Moribo nin yɔrɔ in na il faut que mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamu exactement peut-être que an ka tiɲɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo salamu alaikum ante alaikum assalam ndebiri o ba sebe amala taru yɛrɛ do argala vraiment ade une semaine ngade aw ya bula jere ko ke tu plateau ba ale mu ko de Allah na ya aw bula jere ko jaraye o te mine ko vraiment Moritani carte séjour ko il ma ko carte séjour la o ma ko carte séjour la bi kuno re o ne trege do mine carte séjour ko o dati ma ba ko o ha wallahi la mine ga yere kula sisa be malla wallahi ni mo dala ndala ko tagi dima a yere be kan sa ndala ko tagi dima ba go le ngati ba mine ga wallahi aya ta demri go tagi dima go ma go dala ko ni mane go do ba yere kula da a ko ga isa donc al ni carte séjour wi wulu hono wi ge ubi jo ne go mu fo ne go mu fo ne go aya ko mane ko do na mu tane ko malla o ga carte séjour ta no carte séjour ta la to ga la go la go na na o da ti da mande yere de go ga carte séjour ga ala ko je ko yo aya Antlo bila. Allah no anda anda de mu la de bu wala bu ay de bu sa ta bu mande de bu pa la que no uta ti a uye de
ayiwa a tigɛra Modibo ouais carte de séjour ko tɛ olu b'a réalité u b'a réalité dɔn quoi an ka autorité kana o yɔrɔ bɛɛ ye mais minnu bɛ terrain kan olu b'a dɔn min bɛ ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la parce que an yɛrɛ témoignage caman sɔrɔ u y'u ka papier yɛrɛ ci an ma k'a yira k'a fɔ ko degun mun kan dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo waaleykum assalam ça va i yɛrɛ don alhamdulillah ba ne sile bɛ muta ne sɔrɔ ne sɔrɔ mamadu kɛta ka bɔ nara ne waati ne sile bɛ mutani i bɛ Mauritanie awɔ ne sɔrɔ capital la capital kɔnɔna yɛrɛ la an ka président bɛ ka kuma min fɔ a bɛɛ tiɲɛ carte séjour ko ne yɛrɛ y'a tanti k'a dɛsɛ i y'a faamuya n ka wari ma sɔrɔ ma se k'a sɔrɔ cɛ ko ma politigi ko ma ko ni mako b'a la an ka taa frontière la ka taa devise ta laissez passer bon a ye dɔ wele ko ni taga ko n tɛ segin ko parce que k'u b'a fɔ kuma ni taara n tɛ segin tuguni ko ye n tolen de n'i taara o y'i gɛnnen voilà u b'a fɔ k'i ka taa laissez passer ta frontière la n'i taara i tɛ laissez passer sɔrɔ i tɛ se ka don tuguni i y'a faamuya i y'a faamu voilà bon ko ninnu a ma nɔgɔ quoi bon an bɛ ko in bɛ n'i y'a faamuya sisan groupe fila de don minnu bɛ fɛ ka don ani minnu b'a fɔ k'u bɛ segin ka taa laissez passer nɔfɛ aw bɛɛ lajɛlen tolen don bloqué don frontière la a tɛ se ka don awɔ o baden de bɛ yen ne tun bɛna taga mais cɛ y'a fɔ cogo min na don n y'a to yen i jɛra laissez passer kɔ voilà ni obligé ka réfugié kadi ta réfugié kadi y'o ta pour que n bɛ se ka lafiya cogo min na ni n ka denbaya carte de réfugié i y'o de ta n y'o de ta pour que n bɛ se cogo min na i bɛ se ka to yen cogo min na voilà parce que n y'a ta n seko tɛ yen a tɛ ka sɔrɔ a tɛ sɔrɔ voilà a ko ne a ma nɔgɔ vraiment ko ala ye ko fɛrɛ ɲɛna na quoi ayiwa sinon an bɛ waati min sisan ne filɛ ka na an ka so sanfɛ ko filɛ ka mɔgɔ minɛ sisan an ka da la tuguni an bɛ waati min na 22 heures kɔnɔna na sisan yɛrɛ sisan an bɛ waati min na ne filɛ ka sanfɛ n bɛ ka mɔgɔ minɛ an ka da la bon a ma nɔgɔn voilà ne y'a bɛɛ ɲɛfɔ Modibo ɲɛna Modibo ye n dɔgɔnin de don ne y'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna vraiment a ko ne u k'a lajɛ ko u bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo min na pour an tɛ ka lafiya ayiwa ɲɛmɔgɔw tulo b'i la voilà parce que olu b'a fɛ nara Mali la nara Gogi Ɲoro a falen bɛ olu la u bɛ tranquille bon n'a fɔra ko an bɛ an tɛ ka lafiya a ma nɔgɔn denbayatigi tiɲɛna n'i se ka bɔ k'i dahirimɛ ɲini o man ɲi a ma nɔgɔn walahi u ye an ka sigiɲɔgɔnw de minɛ muso fana b'a bolo an ka denw u y'a labɔ a bɛ projet la a ma nɔgɔn an b'i fo voilà Modibo oui Kasim Mamadou Keita Nouakchott an b'a fo ninnu ɲɔgɔnna caman de bɛ Kasim ale ko ale kɛra réfugié ya ale kɛra réfugié vous voyez donc a kelen tɛ dɛ a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen donc réfugié sɔrɔli ka di exactement ni
c'est comme si réfugié kɔrɔ ye jumɛn de Kassim? C'est comme si i yɛrɛ ka dugukolo sanfɛ i gɛnna par des actions voilà terroristes n'a ɲɔgɔnna fɛn ninnu donc i taara i réfugié o yen nɔ olu fana b'i enregistré tuguni i maɲumako to ni minɛ ka to ka dɔɔni dɔɔni d'i ma jikalan ni nɔnɔmugu ni fɛnw gigosiw ni fɛnw voilà mais olu mago sire ni serelaki ninnu exactement mais olu mago tɛ o la olu fana tɛ sɔn i ka bɔ non olu mago tɛ o la olu fana b'i yira diɲɛ maa la ninnu b'anw bolo yan a ye ɲ'a ma ni dumuni ye kɔngɔ bɛ nin ka n'u fa olu fana ka jagokun ye même réfugié ko in ye o de ye jagokun de don a kɛra u ka jagokun mɔgɔ b'an bolo yan an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini u la a ye ɲ'a ma a ka balo bila sinon Mauritanie bɛ gɛlɛya min lase anw ma bi an minnu bɛ frontière daw la ka t'o hɛrɛ lase an ma voyez cɛ ye fɛn dɔ fɔ Moro o ye ne ja tigɛ dɛ ko n'ale tun taara laisser passer nɔfɛ k'ale tun tɛ don tuguni non a tɛ don dɛ a caman de bɛ yen o b'i labɔ de ya c'est à dire que n'i nana u b'a f'i ye de k'i ka na laisser passer ɲini ou bien i ka taa carte séjour ɲini donc fo frontière la imagine 900 km Kassim donc e bɛ t'o la sa e bɛ bɔ ka don Mali de kɔnɔ non mais obligatoirement i bɛna dugu laban de la donc maintenant e b'i to yen de sisan k'e bɛ don i tɛ papier sɔrɔ bilen tu seras obligé de revenir chez toi parce que i tɛna se ka baara kɛ yen i tɛ se ka to yen donc o caman de bɛ yen nɔ an bɛ kuncɛ kuma di Isaka ma an b'a lajɛ ka Isaka sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka baro kuncɛ sabula waati ale koronna kosɛbɛ an ye dɔ kɛ baabu la an tɔ tora miniti 8 ɲɔgɔnna ye fala an b'a lajɛ n'an sera ka Isaka sɔrɔ kuma kuncɛ kuma mana k'ale bolo ale k'olu fɔ an ye ani Moro n'a tɔ kun kuru Bamakɔ kɔnɔna yan an b'a lajɛ ni Isaka bɛ nɛgɛjuru la ka bɔ Mauritaniekaw fɛ yen maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan Mauritaniekaw fɛ yen o conseil de base maliyɛnw olu ka président ye ale ye n'o ye communauté mɔgɔw ye ka taa fara an ka maliyɛn tunkarakɛ fɛn fɛn bɛ Mauritanie kɔnɔna na sa o conseil ale bolo fara a tɛ nɛgɛjuru la ayiwa n'an y'a sɔrɔ yanni ani Moro ka tila Moro an bɔra ka kuma minnu fɔ sa e yɛrɛ ka laɲinibaw ye jumɛn ye i bɛ bilasirali jumɛn fɔ fanga ye e yɛrɛ bolo mun ni mun kan ka se ka kɛ yaasa an ka bɔ nin degun in kɔnɔna na. D'accord Kassim n bɛ o yɔrɔ la n bɛ segin comment on appelle Isaka ka kuma kan yɔrɔ min na a ko ko an ka ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛ c'est vrai an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ la hali ka dan minisiri ka tagali in yɛrɛ ma minisiri tali ko fɔlɔ tun tɛ o ye wulikajɔ caman kɛlen don o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ volonté bɛ yen mais an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka dɔ fara a kan u ka wuli ka se Mauritanie autorités ma jusqu'à présent ka kuma u fɛ problème fond ye min ye u ka se ka dɔn a ka se ka ɲɛnabɔ maliyɛn minnu bɛ Mauritanie u ka se ka lafiya Mauritaniens caman bɛ an fɛ yan minnu ka du fana ka dahirimɛ sirilen bɛ an ka duguw la donc Sénégal ayiwa an k'o tigi lajɛ n'an sera k'o sɔrɔ maliyɛnw na kɛ Sénégal allo salaamaaleykum allo Kassim Su n b'a ni su somɔgɔw bɛ di i yɛrɛ don alhamdulilah mala tan k'an wele ka bɔ mini ne ka wele ka bɔ Sénégal ayiwa e hakilina ye jumɛn ye bon ne kɔni hakilina ye min ye sulakaw ni lagatigiw u t'i farafin de fɛ u tɛ finman de fɛ tɛ finman fɛ u tɛ finman fɛ finman dun ka ca Mauritanie jɛman ye dɛ voilà bon mais finman ninnu man di kosɛbɛ ne kɔni ne bɛ ko in bila o minɛn de kɔnɔ e y'a bila o minɛn de kɔnɔ bon ni an y'a kɛ tasiri sara o fɛ ni y'an ka mɔgɔw gɛn n'an ka mɔgɔw gɛn n'an ko an b'o gɛn o ka ca yan dɛ bon mais o dɔrɔn de ko in solution i b'a dɔn ko jateminɛw la Mali kɔnɔ jamana fosi tɛ yen min mɔgɔ ka ca ka tɛmɛ Mauritanienw kan Mali sifuru laban o ka ca ni bɛɛ ye yan Mauritanienw ka ca ni bɛɛ ye yan awɔ u bɛ bɛɛ ɲɛ u nombre ka ca ni bɛɛ ye étranger fɛn fɛn bɛ yen olu de ka ca ni bɛɛ ye mais olu filɛ nin ka jamana olu kɔni ka jamana de an de ka ɲɛmɔgɔw bɛ na faamuyali kɛ sisan ka baara kɛ n'o ye hakilimaya la parce que sigi mɛnna cogo min na n'i ye ko jateminɛ ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ histoire ba de b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ biko ye dɛ depuis Sunjata fitinin
bon mais kasi ni ko woni ne ko solution ne ko mi bukan taw gentu ma u taw genti ka ba man aywa nyembo tulo bila wala bon ne ko ni o drone ne ra ko na solution aywa anya famia wala no kera mana ora ti ge ka bo jamana ora ko na bi oche ka soro dal jonyo tu bulo ambe mo ko bi ngona ambe bi tu ngona ka bo ngona na be mo go be nyogona mena o jaw gay wala donc bon an yɛrɛ dɛmɛ ɲɔgɔn caman du furancɛla n'a fɔra ko ne b'a ɲɔgɔn ni sigi ka da ɲɔgɔn fɛ c'est pas normal et ça a bɛ se minɛ dɔrɔn voilà o kɔni o ne ka hakilina ye a b'a faamuna an se ni baraji fɛ ala ka masura merci beaucoup Moro oui Kasim Amerika kuma ni ka laselo ni ka ɲinila ɲinu ani yɛrɛ bɛ fɛ fɛɛrɛ jumɛnw ka sɔrɔ a se ka kɛ ka nin ko in kunbɛn d'accord parce que ma n'a bɛna na isa ka sɔrɔ tuguni effectivement Kasim toujours an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka fɛn min ye an filɛlibaw minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka segin k'olu fo kokura an bɛ min ɲini hali bi an ka jamana marabaw fɛ o ye u ka wulikajɔ sabati ka dɔ fara u ka wulikajɔ in kan pour que an ka jamana bɛ se ka bonya cogoya min parce que n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ jɔnmaya dɔ don min ni Murutani bɛ k'a ta k'an sɛgɛrɛ mais a bɛ fɔ ko i kana haine jaabi ni haine ye donc surtout sigiɲɔgɔnya la fɛn bɛɛ lajɛlen ka kan fo kɛlɛ mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ a man ɲi donc ko kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kama ni an ka collaboration kuraw ni fɛnw kama hadamadenw exactement Murutani dɔw sigilen bɛ an ka dugukolo sanfɛ a ka ca ni san 100 u ye denbayaw sɔrɔ u denw n'anw ye kalanw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u b'an ka fɛn bɛɛ kɔnɔna na donc an fana taw dɔ bɛ yen nɔ ten donc o n'a ɲɔgɔnna na ni kɛlɛ donna ani ɲɔgɔn cɛ c'est comme si an ye san 100 sigi an y'o bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ donc o tɛ ɲa min kɔ an ka sigikafɔ kɛ ka bɛn sigikafɔ de damu ye ni sigikafɔ kɛra bɛɛ lajɛlen k'i ka intérêt défend Murutani k'a dɔn k'a fɔ bon maliyɛn minnu bɛ u ka dugukolo kan hadamadenw de don déjà bonya ni karama min bɛ ta la ka Murutaniw sɛgɛrɛ Mali dugukolo kan an fana ka o fana k'u bonya ni karama ta k'o kɛ ka an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ donc an ka jamana kɔnɔden minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ ka taa u ka jamana kɔnɔ u ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ɲini ka taga donc Mali fana o fana k'a jateminɛ sɛbɛnfura min fana kan ka diyagoya parce que mɔgɔ tɛ bonya ni fana ma sariya dɔw sigi sen kan donc u fana ka sariyaw sigi sen kan pas pour que k'a fɔ ko an bɛna u kɛlɛ ou bien ka fɛn dɔ kɛ mais u bɛ min ɲɔgɔnna kɛ an fana b'o ɲɔgɔnna kɛ k'u kunbɛn yan pour que an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ lakana donc o n'a ɲɔgɔnna u ka fɛɛrɛ sigi olu la ka se ka an ka dancɛw sécuriser hali bi o cadre kɔnɔna na pour que u bɛna violation minnu kɛ an ka dugukolo sanfɛ u ka se ka dabila donc ni o kɛra an bɛ don min na i ko bi an bɛ lafiya sɔrɔ parce que kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ min bɛ ka se an ma hali sira wɛrɛw kan an tɛna an da don terrorisme ni fɛnw cadre kɔnɔna na voilà mais n'i ye dancɛ yɔrɔ ninnu ta k'a lajɛ u gɛlɛyaw bɛ a 90% a b'o bɔ donc ce qui veut dire que an ka hali bi fɛɛrɛ dɔw tigɛ o ko la pour que maaw ka se ka lafiya sɔrɔ libre circulation des personnes et des biens o ka se ka nɔgɔya fɛn na comme on appelle frontière daw la donc o de ye laɲini ye an bɛ min kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ni ka tila ka laɲini kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden minnu fana bɛ yen nɔ n'u ye minnu labɔ aw kana kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ye a ye na an ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɛɲinini kɛ a la o temps kɔnɔna na mankan kana kɛ a la donc mɔgɔ si kana mankan ta ka u sɛgɛrɛ sinon a bɛ na ni haine de ye a bɛ na ni tiɲɛni ye donc o de tun bɛ fɛ ka fɔ kuma kuncɛ kuma la ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka président yɛrɛ fana fo ka ɲini a fɛ hali bi a ka cɛsiri a ka jamana kɔnɔdenw ye ɲɛmaaya ye nin de ye n'i kɛra ɲɛmaa ye fo i ka sɔn fɛn dɔw ma i ka sacrifier mɔgɔ tɔw kama donc e de bɛ kɛ toujours le dernier à être servi donc f'i k'o de bila i kunna donc an b'a fo a ka leadership la hali bi a ka jamana kɔnɔdenw minnu b'a a kɛrɛfɛ nɔ a k'u lamɛn gɛlɛya min b'u kan a ka wulikajɔ kɛ a ko la auprès des autorités pour que lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na merci. ayiwa an b'i fo Moribo min ye président yɛrɛ an b'a fana fo sabula bi su in na an sera k'a sɔrɔ kɛnɛ kan ka se ka bilasirali dɔw kɛ laɲini minnu b'a fɛ maliyɛn minnu fana bɛ kɔ kan n'u sera k'u da don baabu in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Moribo Keyita ale tun bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔna na ani Isiyaka Tarawele
au conseil de base n'o ye au conseil malien ka bolofara mɛ Mauritanie kɔnɔna na sa ale y'o ɲɛmaaba ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Nouakchott-kaw olu fɛ yen malien minnu bɛ degun kɔnɔna na k'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna sa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na ani nin jamana in n'o ye an sigiɲɔgɔn jamana in ye a bɛ se ka faamuya cogo di tiɲɛ don mɔgɔw n'u dusu kasira u bɛ fɛn caman fɔ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu si tɛ dimi ye mɛ maaw yɛrɛ bɛ fɛ ɲɛ ka sɔrɔ a la lafiya ka se an ka jamanadenw fana bɛ se ka lafiya cogo min min ye dusukun ye kuma dɔ la ale kɔni ko ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Kiba Jalo ni Falaye Keyita olu y'a fili bɔlɔlɔ kan a bɛ se k'a ye cogo min na a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 n'Ala sɔnna a ma kunnafoni olu bɛ na yan Modibo k'i fo ka Naraka bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don a na Girekaw k'an b'u fo monsieur le maire Bayi ka n'a ka mɔgɔw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn sini. Néré, un mot qui résonne comme une promesse. La promesse de raconter la beauté de nos destinations. Pour ce fait, Air Burkina relance un magazine de bord, Néré Magazine. Au sommaire, des reportages captivants qui, portés par les cieux, racontent la beauté de l'Afrique sur nos terres. Néré Magazine de bord Air Burkina, c'est aussi une vitrine publicitaire pour toutes nos entreprises. Contactez-nous. Néré Magazine, de la beauté dans